Ninye kunnafoni duman ye école karamɔgɔw ka baarabila min n'o ye grève ye o bada ntɛnɛn don kala bɛ daminɛ an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Muso 6 olu de nin tora mugu dɔ wulili la n'o ye ntaman kɔnɔ mugu ye waati min na u ka dɔgɔtɔrɔ mobili min n'a bɛ wele ko ambulance o tɛmɛtɔla Sikaso mara kɔnɔ. Kungo kɔnɔ tasuma a bɛ kɛ ka tiɲɛni kɛ Ameriki jamana kan maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔni lawulila ka bɔ u ka sow kɔnɔ ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ la. O ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoniw ye an bɛna min lase aw ma bi Asura kalo tile 23 Hijira san 1442 don. Tele ɲɛta mafilɛbaa bɛɛ lajɛlen aw ni su. Ɲɔgɔnna jɛrɛba min n'a bɛ senna an ka jamana kɔnɔ n'o ye jamanadenw ka ɲɔgɔn ɲininka ye min n'u b'a fɔ a ma ko concertation nationale camancɛ fanga min n'o bɛ kan ka kɛ an fɛ yan nɔ n'o ye transition ye o kɔni u b'a kɛla o de hukumu kɔsɔn a ɲɔgɔnna jɛrɛ in kɔni banna bi tile 3 ɲɔgɔn ye kɔfɛ u kɔni nana ni ko jɛlen caman ye ani sira caman ye fɛn min ye jamana ye a bɛ kan ka min ta ni Ala sɔnna ma an ka waati nataw an bɛna kuma o kan nka an ka mafilɛli kɛ kalo caman baarabila kɔfɛ walasa sariya kolo min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko article 39 fɛn min ye an ka école karamɔgɔw ye u kɔni bɛna don kilasiw kɔnɔ k'an ka denmisɛnninw kalan kabini ntɛnɛn nata n'o ye septembre kalo tile 14 ye école karamɔgɔw ka baara tɔnw faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko synergie olu ni an ka jamana camancɛ fanga ye n'u b'a wele ko CNSP olu kɔni sera ka bɛnkan sɔrɔ a ko kɔnɔna na nin jumadon in na n'o ye septembre kalo tile 11 ye bɛnkan kɔni sɔrɔla u ka fɛn caman na ka sabu kɛ a kɛra gwɛlɛya da ye nka a barika Ala ye bɛnkan sɔrɔla Sumu Yatara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna la an ka jɛ k'a lamɛn. Bɛnɲɔgɔnya kuma o sonna comité national pour le salut du peuple maaw ani l'école karamɔgɔ ka jɛkulu bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 maaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnɲɔgɔnya kuma kɔni kɛra sababu ye l'écoledenw bɛna sika o kun dɔ ka kalanso kɔni kan tɛnɛn nata in na u bɛnna kumasen mun kan o de ye kalo 10 nata in na yɛlɛma bɛna don u ka wariko kɔnɔna k'a daminɛ novembre yɛrɛ la fo ka taa bila marisi kalo la san 2021 u ka hakɛ mun kɔni tun bɛ yen nɔ n'u kun kelen don ka walan bila o kama u bɛna olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ nin kalo kofɔlen ninnu kɔnɔna na o bɛnɲɔgɔnya kuma in kɔni bɛna kɛ sababu ye an ye bilasi mun kun kɔni kun dalen kun don an ka lekɔlidenw kan ɲina o bɛna bɔ yen nɔ sika kuma in kɛnɛ kan komite maaw ani syndicat maaw u y'u tɛgɛ n'o bila sɛbɛn na sɛbɛn mun kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ka hakilila an'u ka bɛnɲɔgɔnya kumaw b'a a kɔnɔ yaasa danaya o bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na wa ni hakɛ bɛna sabati lekɔli karamɔgɔ minnu ma o de ye lekɔli karamɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u farala ɲɔgɔn kan n'u bɛ taa syndicat 8 yɛrɛ la n'an b'a fɔ ma ko les syndicats d'enseignement signataires du 15 octobre 2016 o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ examen olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaba n'o ye an ka jamana bolofɛnw sɛgɛsɛgɛlikɛla kuluba ye n'u b'a fɔ ma ko vérificateur général ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ an ka siraba dilan o kɔni kɛnɛw kan a baara yɔrɔw la ni a bɛ wele ko AG route n'o ye nafolo ye nafolo min ni ale de bɛ ta walasa ka se ka kɛ sababu ye k'an ka siraw dilan san 2016 2017 2018 fo ka taa se 2019 ma n'o ye octobre kalo tile fɔlɔ ye a yirala k'a fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko tiɲɛni caman n'o ye nafolo kɔni caman de tiɲɛna nin baarada in na Ali Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna la an ka jɛ k'a lajɛ.
Mali kungo kibaruyaw la cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko agence d'exécution des travaux d'entretien routier AGEROUTE ni dɔw yuru ko AGEROUTE n'o ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min de ma o de ye yaasa ka se ka siraw dilan maaw na se ka tɛmɛ hɛrɛ ɲuman la ani sira minnu bɛ yen ni u tiɲɛlen don ka se ka olu fana kɔni lagalaga cogoya min na a jirala k'a fɔ o baaraw n'u de senfɛ ko kasabi dɔ bɛ yen ko o kɔni ci la waraku la o kasabi ko o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 900 bɔɲɔgɔnko kɔni ma a jirala k'a fɔ ni ye jɛkulu in yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ ta ka lajɛ o ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni kɛ o nana jateminɛ k'a fɔ Mali yɛrɛ ye jamana ye a dugukolo fɛnsɛli i b'a ye k'a fɔ o bɛ t'i jɔ fo kilomètre carré miliyɔn 1 240 ani 1 ani 238 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko jamana Mali yɛrɛ ko ani jamana minnu bi dancɛ bɔ o jamanaw bi t'u jɔ fo jamana 7 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ sira minnu bɛ yen ni bi se ka o jate Mali kɔnɔ o sira n'u ye manasiraw ye ko o bi t'u jɔ fo fɛn min ye sira 89 ani 24 bɔɲɔgɔnko kɔnɔma sira minnu bɛ yen ni u b'a wele ko route nationale n'u o ye jamana yɛrɛ ka sirabaw min bi jamana cɛci ka taa fori fo jamana wɛrɛw kɔni kan i n'a ye k'a fɔ ko o sira ninnu ko o bɛ t'i jɔ fo sira 44 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna olu janya bɛ t'i jɔ fo kilomètre 14 ani 102 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ye jamana ye n'i y'a jateminɛ jamana min nazaraw bɛ min wele débouché qui n'est pas débouché direct sur la mer o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana ani fɛn min ye kɔji kɔni tɛ dancɛ kɔni bɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ka se ka jamana Mali ka a kɔnɔna ka yiriwa ani kɛnɛmana ka se ka yiriwa kɔni nati a kɔnɔ ani ka fɛn min ye jamanadenw ka se ka o lafiya ko o kɔni kɛla baara ye jamana ɲɛmaw kɔni fɛ minnu kɔni ye o kɛ o ka taafan kɔni ye o ka hakilila ko o kɔni ye ka se ka o baaraw de kɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye sira dilan minnu bɛ yen ni u bi kɛ i n'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bi boli sira ninnu kan walima u ka bolimafɛnw bi u kan o bɛ olu ka o bolimafɛnw fana bolili ko kasabi dɔ bɛ yen ko o b'o sira olu kasabi olu bi boli sira min de fɛ o de ye ka se ka sira kuraw dilan walima fɛn min ye ka se ka sira kura minnu bɛ yen ni tiɲɛni donna o la ka se ka fɛn min ye wulikajɔ kɛ ka se ka olu fana fara ɲɔgɔn kan cogoya min na k'u kɔni lalaga o de hukumu kɔnɔ i n'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ ka taa ɲɛ ani jamana ka yiriwali ko o kɔni bɔ bɛ sira minnu fɛ ni nazaraw b'a wele ko les principaux corridors a jirala k'a fɔ ka se ka sanni ni feere ani taa ka segin ka se ka o kɔni nɔgɔya Mali ani jamana wɛrɛw kɔni fɛ ko o sirabaw ko olu dilali ani olu ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bi sɔrɔ o kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a nana ye k'a fɔ o sira dilaliw de la ko fɛn min ye gɛlɛyaba de nana ye a la ka sababuya kɛ kasabi min bɛ yen ni o kan ka don sira in kɔni n'u dafɛ ko o kasabi ko olu kɔni tɛ ka sɔrɔ ani o kasabiw tɛ ka don a don dafɛ o de hukumu kɔnɔ ko jateminɛ kɔni nana ye k'a fɔ fɛn min ye miliyɔn 900 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni maa minnu kɔni bilan bɛ a baaraw la a maa ɲɛmaw ko o kɔni ye o ci waraku kɔni na ko de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ni jɛkulu in ni baarakɛyɔrɔ in kɔni ye ko o sɔrɔla ka o bila sen kan n'u ye agence d'exécution des travaux d'entretien routier o de ye fɛn min ye ka se ka Mali sariya sunba minnu bɛ yen ani cakɛyɔrɔba minnu bɛ yen ni olu kɔni ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka sirako ɲɛnabɔ ani minɛko minnu bɛ yen n'u kan ka bila sira kɔni kan ka se ka siraw kɔni lalaga fo ka taa se fɛn min ye maa minnu bi sira bolikan boli kɔni kɛ ka se ka olu kɔni bila u ka hakɛw kɔni kɔnɔ cogoya min na ko o baara cakɛyɔrɔ kɔni bilala o kɔnɔ ko o de nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye u ka sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ ko kasabi minnu bɛ yen n'u bɛ ka don ani minɛ minnu bɛ yen u kan ka don a da fɛ ko o tɛ ka don a da kɔni fɛ ko k'a sɔrɔ fɛn min ye jamana yiriwali ani jamana sɔrɔli yakuwali ko o kɔni o kɛla ko ye ko min kɔni diyagoyalen don fɛn min ye jamana marabaaw de kan o de hukumu kɔnɔ ko o kun kɛn bɛ ka kasabiba kɔni ta ka se ka a bila AGEROUTE o ka fɛn min ye bolo kɔni kan nka o nana jateminɛ kasabi in bɛ ka taa sira minnu fɛ a tɛ ka don fɛn min ye a don da kɔni fɛ o kɔfɛ o nana a jateminɛ fana k'a fɔ ko fɛn min ye u ka baara kɔni kɔnɔna na kuni o kun y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ u ye olu kɔni ta baara la ni u bɛn'u wele ko recrutement ko nka n'i y'a jateminɛ fɛnw ye u ka cakɛyɔrɔ gafe kɔni kɔnɔna na ko a kun nana jira k'a fɔ u nana ye k'a fɔ o kɔni kun ma fɔ a la k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen ko u bɛna ta ko mɛ san 2018 kɔnɔ ko a kun fɔla de ko maa 3 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni kun kan ka ta o maa 3 ko fɛn min ye maa minnu bi kunnafoniw di o kelen bi a la ani minnu bi fɛɛrɛw tigɛ yaasa ka se ka fɛn min ye baara in kɛ ka ɲɛ san 2019 kɔnɔ ko o kɔni ta la maa 2 wɛrɛ ko o kɔni ta la ko o kɔfɛ sa fɛn min ye tali minnu kɔni kɛla ko o kɔni bɔla baara sariya kɔnɔ ko ni o baaraw dun bilala sen kan ten ka tɔgɔ maaw ta kunfɛ ko a bɛ se ka kɛ ko ye fɛn min ye ka na ni yuruguyurugu ye fɛn min ye baarakɛyɔrɔ kɔnɔ ani kasabi min bila bɛ a cakɛyɔrɔ ka bolo kan yaasa ka se ka siraw dilan ko a bɛna ni yuruguyurugu ye o fana kɔni kɔnɔna na o y'a jira fana k'a fɔ jamana yɛrɛ de kan ka wulikajɔ kɛ ka baara dɔw kɔni bila sen kan ani cakɛfɛn dɔw bila sen kan ka se ka fɛn min ye sira dilan ka se ka fɛn min ye maa dɔw kɔni ta minnu bɛ a kɔlɔsi
kɔlɔsi yasa jamana mago bi min na sirako kɔnɔna fo ka taa se kasabi min kan ka don a la o na se ka kɔlɔsi ka ɲɛ yasa a ka se ka don a da kɔni fɛ cogoya min na o kɔni o kɛla o na kɛ sababu kɔni ye fɛn min ye sira dilan ɲuman ani kasabi min bi don a fɛ o bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi jamana fɛ o bi kɛ sababu ye fɛn min ye sira ɲumanw nasɔrɔ taa ka segin a na nɔgɔya malidenw ma kɛnɛma fo ka taa se jamana yɛrɛ kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ o ka nin sɛgɛsɛgɛli wulikajɔ kɔni senfɛ o nana ye k'a fɔ baara yɛrɛ kɛcogo kɔnɔna o nana ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni bi a kɔnɔ fo ka taa se a kasabi ko kɔni ma ko gɛlɛyaba ko o bɛ o kɔnɔna na. muso wɔɔrɔ kelen tun b'u cɛla o tun lajɔlen don olu de kɔni nin tora jumadon mugu dɔ kɔni wulila u tɛmɛ sira kan ni o ye mugu min n'o ye kɛnyɛrɛye ntamanda bɔlaw olu bɛ mugu min kɔni sigi siraw kan a yirala k'a fɔ k'u tun bɛ mɔbili kɔnɔ n'o tun ye kɛnɛya tigilamaw ka mɔbili ye n'a bɛ wele ko ambulance ni kojugu min kɔni kɛra a kɛra bura ni yoroso ni ɲɔgɔn cɛ Sikaso mara la fɛn min ye kunnafoni sow kɔni ye u ye a yira k'a fɔ k'u ye nin kunnafoni in sɔrɔ sariyatigiw bolo wa sɔrɔla kunnafoni sɛbɛn min fana bolo o ye AFP ye Abdu Watara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kan an ka jɛ k'a lajɛ. An ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kunnafoniw na muso 6 olu fatura ko sababuya kɛ mugu minnu ni olu ye mugu pɛrɛntanw ye olu kɔni ne yɛrɛ kɛra ni o kɛra ni ma 6 kɔni sababuya ye ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn ni jumadon ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni o bɛ Sikaso mara yɛrɛ la ka bɔ bura k'i kunda yoroso kan a muso 6 la muso kelen tun b'a la min ni o kun ye muso lajɔlen o y'a sɔrɔ u kɔni tun bɛ ambulance de kɔnɔna la min ni o bɛ banabagatɔw doni ka taa u ta yɔrɔ la nin kibaruya ninnu lasera AFP kunnafoni diyɔrɔ fɛ o kunnafoniya kelen fana dira Kucala procureur fɛ ni ale tɔgɔ ye ko Dramani Jara alisa procureur Jara ka ɲɛfɔtogo la ko in kɛlen kɔfɛ maa kelen min ni o ɲuman sera ka bɔ a la ni o sɛbɛkɔrɔ jogina fɛnɛ o kun ye maa min ni ale kɔni tun bɛ ka ambulance kofɔlen boli o la u y'u kunda n'ale joona dɔgɔtɔrɔso kan o fɛnɛ kibaruya lasera maa dɔ fɛ ja minnu ni olu bilala bɔlɔlɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AFP maaw fɛ ni o ye agence France Presse ye i kun b'a ye mɔbili ambulance de kɔni kun don 4x4 wa Croix-Rouge yɛrɛ ka mɔbili de tun don nka i bɛna ye k'a fɔ fɛnɛ a yɔrɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna mɔbili sanfɛla yɛrɛ ko o kun t'a la tuguni nka mɔbili sigilan 2 i kun bɛ olu ye fo ka taa se a kapo o ni a radio antenne ma ni yɔrɔ kofɔlen a kɛra yɔrɔ min na ni o bɛ Sikaso mara la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o yɔrɔ bɛ bɛn Burkina Faso ni Mali yɛrɛ frontière bɛ nin yɔrɔ na wa ni y'o yɔrɔ kofɔlen fɛnɛ jateminɛ ka lajɛ i bɛna ye k'a fɔ banbanci yɔrɔ mɔgɔw ka ca ni yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ Burkina ale ni Niger olu kɔni fɛnɛ kɛn bɛ banbanciw dagayɔrɔ ye kabi san 2012 wagati ni basigibaliya nana Mali yɛrɛ kɔnɔna la o banbanci waleya dɔw ye Al-Qaïda olu ka bolo fara ye fo ka taa se u b'a fɔ kulu ma ko organisation état islamique ni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla a n'a camancɛ bolo fɛ wa ko u sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a k'u sigiyɔrɔ ye baara wɛrɛ foyi t'u la nin yɔrɔ kofɔlen na ni ka jan da maaw ɲɛ sanga ani waati finitigilakaw fo ka taa se maa gansan wɛrɛw ma o ni ka to ka mugu pɛrɛnta bila maaw ka bolimafɛnw jukɔrɔ an ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu lajɛ. Kongo jamana kɔnɔna la u ka ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni nisɔndiyalen don ni bɛnkan sɛbɛn dɔ ye ni bolo kɔni kan ka bila o la olu yɛrɛ ni Fonds monétaire international cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko FMI n'o fana ye diɲɛ wari bonba yɔrɔ dɔ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min ye FMI maaw ye k'olu kɔni kun ye programme dɔ sigi sen kan novembre kalo kɔnɔna la fo ka na se mai kalo wagati ma a yirala k'a fɔ ko programme baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni banna ko wa ko ni programme kofɔlen ne kɔni bɛna to yɛlɛma yɛrɛ bɛ se ka don Kongo ka wariko fanfɛla la cogoya min na nka a yirala k'a fɔ ko baaraw kɔni tɛ sigi sen kan ko fo waleya dɔw bɛ yen nɔ u ka olu bɔ a sira fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko waleya ninnu kɔni bɔli a sira fɛ k'o de ka gɛlɛn dɔɔni FMI maaw olu kɔni y'a ɲini Kongo ɲɛmɔgɔw fɛ u b'a fɔ mun ma ko budget réaliste 2021 ka yira k'a fɔ budget minnu kan ka sigi sen kan wariko fanfɛ san 2021 kɔnɔna la u ka olu baaraw kɔni sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko kɔni baara ma kɛ salon ko de kɔni nana ni gɛlɛya dɔw ye u ka wariko fanfɛla la o de kɔni kɔnɔna la FMI maaw kɔni tɛ fɛ o waleya ninnu ka sigi sen kan tuguni o de la u kɔni bɛ ka ɲini u fɛ fɛn min ye ni budget kofɔlen ye u ka o sigi sen kan walasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Afghanistan kunnafoniw na
bi sibiri septembre kalo tile 12 kɛrɛnkɛrɛnnenya la dowa kumaɲɔgɔnya kɔni o bɛ ka tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana gouvernement ale n'u ka talibanw ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛna kɛ bɛn ye u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn min ni a tɛna bɔ u ka jamana maaw kɔnɔ cogoya si la. Ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lamɛrikɛnw ka secrétaire d'état ni o tɔgɔ ye Mike Pompeo o ɲɛma. Kuma ninnu kɔni gannen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ k'o sababuya kɛ u mɛnna ɲɔgɔnna mankanci la. Wagati caman a tun bɛ fɔ ko bɛnɲɔgɔnya kumaw bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se fo kalo yɔrɔ ma nka ko ninnu tun ma se ka sigi sen kan k'o sababuya kɛ u tun tɛ ka se ka bɛn kan kelen kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu y'u ka banbanci waleya mɔgɔw ye n'u b'a fɔ olu ma ko talibanw fo ka taa se u ka jamana yɛrɛ gouvernement ma. Wulikajɔ dɔ kɛra u fɛ yen nɔ n'u o kɛra wulikajɔba ye o kɛra septembre kalo tile 11 san 2011 wagati ko nin kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni daminɛna ka bɛn ni o san 19 ne ni o fana bɛ hakililajigi kɛ wagati min na ni u ye taliban ninnu kɔni gɛn ka bɔ u ka fanga ɲɛma. A jirala k'a fɔ ko ni maa fila ninnu kan ka bɛn ko la yaasa u bɛ se ka u ka jamana yɛrɛ la taa ɲɛfɛ cogoya min na ni dɔw bɛ se ka bɔ a wulikajɔ a n'a a waleya jugukɛw la. K'u mago bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ni o bɛ se k'u ka jamana la taa ɲɛfɛ ni mankan yɛrɛ bɛ ban cogoya min na Afghanistan. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Mike Pompeo ka kuma ye. Diɲɛ arabu jamana setigi jamana minnu be na an b'a dɔ wele ko Israel ale ni Bahrain a yirala k'a fɔ olu ye boliɲɔgɔnma dɔ bila sen kan min kɔni bɛna kɛ bɛn ani basigi sababu ye ni jamana fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra kunungo juma kalo kelen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ wulikajɔ yɛrɛ kɛlen kɔ diɲɛ arabu jamana baw fo ka taa se jamana minnu fana be yen ni olu ni arabu jamanaw be dancɛ bɔ n'u u be ɲɔgɔn ka kumakanw yɛrɛ mɛn olu fana ye bolonɔ bila sɛbɛnfura la ka yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba min kɔni binnen bɛ olu kan n'o ye san ani waati furukufuruku min kɛlen bɛ sababu ye dadigi bɛ ka kɛ u ka sɔrɔ la o bɛna o bɛɛ lajɛlen kɔni bila o waleya ninnu fana sabatira ka sanga ni lamɛrikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ale fana y'a yira k'a fɔ ko dɔkun yɛrɛ nata la Israel yɛrɛ minisiri ɲɛmaa n'o ye Benjamin Netanyahu ale bɛna wulikajɔ bila ka taa lamɛrikɛ jamana kan o bɛna taa bolodiɲɔgɔnma bila sen kan ka sɛbɛnfura dɔw kɔni bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati Iran ale n'a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen la ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ min ye Iran ni jamana fɛn fɛn bɛ dancɛ bɔ gɛlɛya kelen de kɔni binnen bɛ u bɛɛ kan n'o ye furukufuruku ale ni Mamudu Turu ka kɛlɛ san ani waati fo ka taa se politiko kɛlɛ yɛrɛ ma o kɛlen bɛ sababu ye bɛn yɛrɛ ma se ka sabati yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ ko sigi min kɔni bɛ ka kɛ sigi bɛna tali kɛ bɛn ani bɛn u ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se sɔrɔ ani sɔrɔ olu ka se ka yakubaya o walew de bɛ se ka kɛ sababu ye ni marabolo kofɔlen ninnu na bɛn bɛ se ka sabati san caman ɲɔnbɔɲɔn ko kɔnɔ i n'a fɔ jamanadenw ale ni jamana yɛrɛ marabagaw bɛ ka laɲini cogoya minnu na ka sababu kɔni kɛ ni diɲɛ setigi arabu jamana ba minnu filɛ nin ye taji de bɛ bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ka jɛnsɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka ni bɛn ma se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ka gɛlɛyaba yɛrɛ lase diɲɛ yɛrɛ suguba yɛrɛ ma o walew de kɔni kɛra sababu ye lamɛrikaw y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la olu kɔni b'a laɲini k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn kɔni faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de bɛ se ka kɛ hɛrɛ yɛrɛ ye diɲɛnatigɛ sigibaw bɛɛ lajɛlen ma. Lamɛrikaw ka jamana tilebiyanfan fɛ a yirala k'a fɔ ko tasumaba dɔ kɔni wulilen don min kɔni kɛra sababu ye maa caman bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la nka ni tasuma kofɔlen in kɛra sababu ye ka maa 10 ani kɔ ɲɔnbɔɲɔnko de bɔnɛ u ni na nka maa minnu ka baara bɛnnen bɛ tasuma faga ma n'an b'olu yɛrɛ dɔn sapɛri pɔmpiyo la o maa ba 28 kɔni bɔlen don ka jɛnsɛn u ka duguba 12 ɲɔnbɔɲɔnko la walasa tasuma in ka se ka kunbɛn cogoya ɲuman na min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw na se ka kisi a yirala k'a fɔ ko tasuma in kɛlen bɛ ka dadigi kɛ u ka jamana maraboloba minnu na u bɛ tali kɛ Californie ale ni Oregon ma olu de kɔni bɛ ka gɛlɛyaba yɛrɛ sɔrɔ nka dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko tare ka sabu kɔni kɛ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ waati sɛgɛsɛgɛli ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun laban kɔni na waati cogoya bɛ na basigi dɔɔni o bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ se ka bɔ tasuma yɛrɛ fanga la maa dɔ yɛrɛ bɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ale kɔni bɛ fini fitinin de bɛ ale la min ye a denw kɔni ye olu ka kolifini de fana b'u la hali sabara to u sen na barisa a bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli walasa tasuma kofɔlen kana na se ka dankari kɛ u ni na a yirala k'a fɔ ko min ye maa 2,000,000 ani kila ɲɔnbɔɲɔnko ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sabu kɔni kɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni saralen bɛ tasuma yɛrɛ ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana dugukolo hectare 1 ɲɔnbɔɲɔnko ani kɔ o de kɔni bɛ tasuma bɛ ka yaala olu ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani waati nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 15 bɔ maraboloba min bɛ n'a bɛ wele ko Portland tasuma ma se ka dankari kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na i n'a fɔ siyɛn ta bɛ ka kɛ cogoya minnu na nka wulikajɔ kɔni kɛlen bɛ jamana marabagaw fɛ u ka duguba fɛn fɛn bɛ yen ka maaw kɔni labɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa u lasago yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye u ni bɛ kisi u kana se ka tasuma in yɛrɛ ɲangata sɔrɔ.
an bɛ foli kɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu ni tele ɲɛta de y'aw ka tele so ye o ka di anw ye kosɛbɛ kosɛbɛ o kuma danaya de fana b'o kɛ ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma an bɛ foli kɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka su hɛrɛ di a ma ka an kelen kelen wuli ka fajuru don an garisɛgɛ la aw salamu alaikum